ɲininkali minnu tun bɛ ka kɔrɔ ko dɔ ko ni taara tunga la mɔgɔw dɔ bɛ taa tunga la yɔrɔ dɔ la wagati hakɛ dɔ bɛ nin kɛ n bɛ sagi a dɔw n'u taara o yɔrɔw la a bɛ wagati minnu kɛ muso ko b'a minɛ a dɔw bɛ musow furu u b'a fɔ jawaju biniyati talaqi a bɛ muso furu a t'a fɔ muso ye dɛ a t'a fɔ muso ka walijuw ye mais a bɛ ale kɔnɔ ne bɛ ya wagati min na n bɛ muso in furu o de kama ni n ka wagati banna ya ni n bɛ sagi n bɛ muso in bila u b'a fɔ nin de ma jawaju biniyati talaqi nin furu a bɛ cogo de silamɛya sariya la nin furu silamɛya sariya kuma fila b'a la dɔnnikɛbaw bolo kuma fɔlɔtigiw u ko nin furu ye furu tiɲɛlen de ye ko nin furu ni nikahul mut'a ani kontara furu k'u bɛɛ ye kelen ye ko furu tiɲɛlen min ye alajinatu daima li buhusil ilmi wal iftai olu y'u ka fatawa kɛ o de kan ko nin furu ni nikahul mut'a bɛɛ de kelen ye ko furu haramulen do furu tiɲɛlen do kuma filanatigiw olu ko nin furu min filɛ nin ye a jawaju biniyati talaq ko furu in tɛ furu tiɲɛlen ye dɛ ko furu saratiw sabatira a la ayiwa a ma fɔ muso ye k'a fɔ n b'i furu nin wagati n b'i bila a ma fɔ a waliju ye a tɛ compter nikahul mut'a la mais furu in ye haramu ye ni cogo wɛrɛ ye cogo juma janfa min b'a la mais an tɛ se k'a fɔ ko nikahul mut'a ko parce que faragu min b'a ni nikahul mut'a cɛ kontara furu a donnen do muso bolo a donnen do muso waliju bolo ni kontara dafara dɔrɔn furu bɛ bɔ hali ni cɛ ma jɛn n'a ye mais ni a bɛ e de dusukun kɔnɔ muso t'a dɔn a walijuw t'a dɔn muso in bɛ se ka diya i ye i bɛ tɔɔ n'a ye i t'i ka ŋaniya in bɔ kɛnɛma ko o la ni kontara furu tɛ kelen ye dɛ ko mais a haramuyara janfa min b'a kɔnɔ donc mɔgɔ minnu taara ni nin sira ye mɔgɔ minnu bɛ nin kan Muhammadu ibn Salih Uthaymin rahimahullah ale bɛ nin de kan a ko n'i ye muso furu ni bilali ŋaniya ye hali n'i m'a fɔ muso i m'a fɔ waliju ye a ko ale bolo nikahu mut'a tɛ dɛ ani nikahu mut'a tɛ kelen ye mais haramu do janfa min b'a la a ko Hanabila Ahmad ibn Hanbali ka majaabi b'o de kan u ko parce que ko ŋaniya ani sarati bɛɛ de ye kelen ye i ye min ŋaniya i dusukun kɔnɔ ani i n'u ka sarati k'o bɛɛ de ye kelen ye ko a misaliya filɛ ko ni mɔgɔ y'a ka muso bila siɲɛ 3 bilali dafara 3 e y'a ŋaniya i dusukun kɔnɔ ko n ka karisa ka muso furu a ye n k'a bila pour a ka daga a ye hali n'i m'a fɔ a tigi ye dɔɔnikɛbagaw ko furu in ye haramu da a tɛ daga cɛ in ka ta bon u ko ni o ye ŋaniya n'a ye nin furu haramuya ni a cɛ kɔrɔ tɛ se ka sage ka taa ma ko n'i y'a ŋaniya fana ko ni n ye nin furu n b'a bila k'o fana ye haramu ye k'o fana tɛ ne nin furu la daga i ye donc Ibn Usaymin ko nin de salen do a ko nin furu sugu ni ka a jawaju biniyati talaqi nikahu mut'a tɛ dɛ a ko mais haramu do janfa min b'a la a ko parce que e filɛ ka min dogo i dusukun kɔnɔ sisan ni muso bɛ nin dɔn n'i ye nin fɔ muso ye ou bien i y'a fɔ a waliju a bɛ sɔn furu in ma wa min b'i ka ŋaniya kɔnɔ ko i y'a furu ka taa wagati dɔ de i b'a bila ni muso in y'o dɔn a bɛ sɔn wa n'a waliju y'o dɔn a bɛ sɔn wa i y'a janfa a ko nin ye janfa de i ye muso janfa i y'a ka waliju janfa kelen a ko a filanan yala e yɛrɛ bɛ jɛ n'a ye mɔgɔ k'i ka denmuso furu ni lahala kan a ko e tɛ jɛ n'a ye o a ko ciden fana ko la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi ciden ka dɔ la kelen tɛ se ka mumini dafalen abada fo i ka fɛn kanu i balima ye i bɛ min kanu yɛrɛ e yɛrɛ tɛ sɔn i denmuso mɔgɔ ka min k'i ka denmuso la e kana kɛ mɔgɔ la e kana kɛ mɔgɔ la wala dɔɔnikɛbaw ko kuma sahalen nin furu tɛ bɛn haramu dɔ a bɛ ko fila ni ɲɔgɔn cɛ i ma furu tiɲɛlen komi lejina daima b'a ka cogo min i ma furu in yɛrɛ sahalen dɔ mais haramu dɔ janfa min b'a la